Burkina Faso samiyaji daminɛna ka ban sɛnɛkɛlaw fana ye forow ben sima hakɛ min bi kɔnna anw fɛ o ye tɔni miliyɔn 5 ale nin kɔ ye nga a sɔrɔ a bɛna gɛlɛya sifin mun yi sɛnɛkɛla ngara ye a caman ye sɛnɛ dabila ka taa don sanu baara la i n'a fɔ Basiaka Dawo min Burkina sɛnɛ ɲɛmɔgɔ ye a b'a fɔ cogo min. An ta denmisɛn min bɛɛ tun ye sɛnɛ kɛ ni an ye olu bɛɛ bolila ka taa sanubɔyɔrɔ la sabu kosɔn sanubɔyɔrɔ la o ko wari sɔrɔ ka di o yɔrɔ la ka sɔrɔ ne bɛ sɛnɛ na e tɛ wari sɔrɔ joona. François Tani min bɛ Hunde mara la n'o ye sanubɔyɔrɔ caman fana ye olu bi o gɛlɛya kelen-kelen na n'a bɛ Basiaka Dawo ka kuma sɔn min jira. Fɔlɔ la an tun bɛ baaradenw sɔrɔ fo i b'a woroma yɛrɛ i b'a filɛ mɔgɔ in baara kɛ ka semaine 1 semaine 2 ɲɔgɔn n'a ka baara ka ɲi i bɛ to n'a baara ma ɲi i b'a bila mais bi bi in na o si tɛ mɔgɔ min bɛ taa site dɔrɔfɛyazi la peut-être semaine 2 semaine 1 ɲɔgɔn a bɛ se ka 100 minɛ a bolo 20 minɛ a bolo ɛri 10 yɛrɛ o b'a miiri ko ale ka fisa ka taa to foro kɔnɔ san bi nana ban o bɛ 20 d'i ma ou bien 30 d'i ma donc bi bi in na même dɔw yɛrɛ bɛ o ka denw bɔra ka taa sanuyɔrɔ la k'o ka faw to yen. Sanu baara ale ni sɛnɛ a nafa tɛ kelen ye o kosɔn mɔgɔ caman donna la. Oui an ka kɔlɔsili sera a ma sanubɔ nin kɛ caman ye mɔgɔ caman kɔni sɛnɛ bila mais mɔgɔ caman ka kow fana ɲɛna a kɔnɔ dɔw tun bɛ sɛnɛ na depuis la ɲɛ foyi tɛ yen o yɛrɛ tɛ se ka famille balo olu bɛɛ bolila ka don sanu baara na an b'a fɔ alhamdulilayi o dɔw kɔni bɛ se ka famille balo sisan. Tiɲɛ mara la sifin dɔw kɛlen don ka wuli ka jɔ kɛ ka yira k'a fɔ ko sɛnɛ ye danbe ye ko sanubɔ bɛ kɛ sɛnɛ fana ka ɲi. An bi min bɛ ɲɛmɔgɔ an bɛ mɔgɔw mobiliser a ka an ka sɛnɛ kɛ an bɛ sɛnɛ kɛ an kana dumuni san ne yɛrɛ bɛ se ka kaba ni sɔrɔ 100 bɔrɔ 100 bɔrɔ 60 donc an bɛ sɛnɛ kɛ pour que an ka se ka an ka dumuni sɔrɔ an tɛ dumuni san ka dumuni. Confédération paysanne min bɛ sɛnɛ ɲɛmɔgɔya la Burkina Faso kɔnɔ ale ko gouvernement ka fɛɛrɛ tigɛ sɛnɛ ani sanubɔ ko nin na. A ka kan a ka foro yɔrɔ yaala k'a di denmisɛnw ma u ka to ka sɛnɛ kɛ mais olu de t'o kɛ n'o ka fɔ sanu yɛrɛ yɔrɔ o yɔrɔ faama yɛrɛ ye sira di o faama ma sira di o bɛɛ bɛ girin ka taa o yɔrɔ la n'o taara o yɔrɔ la fana a bɛ kɛ balawu ko ye olu yɛrɛ gansan bɛ ɲɔgɔn faga sanubɔla gansan bɛ ɲɔgɔn faga kojugu min bɛ kɛ o yɔrɔ la nin o tɛ kɛ yɔrɔ wɛrɛ o la an bɛ to ka baro fɔ tuma bɛɛ an ta jɛnkulu baara an bɛ to ka weleli kɛ faamaw fɛ pour que ka filɛli kɛ ko nin na n'a adamaden ma dumuni kɛ a tɛ se ka balo. Jateminɛ y'a yira ko ni ɲɛma ɲini ko maa 2 miliyɔn ni kɔ kɔngɔ bɛna bin olu kan Burkina ɲina nin tun ye Alidu Wedrago kumakan ye VOA Banbara tɔgɔra Bobo Julaso.